Ni tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 dafara ni miniti 30 kiyankaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma seli sigida duruna mairie ɲɛmaaw ye sira dɔ kurumɔ karili kɛ ka bɛn ni alamisa don juillet kalo tile 24 a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ gouverneur bolo sira mun kurumɔ karilen filɛ a bɛna kɛ sababu ye mobiliba minnu bɛ jinɔgɔw ta olu ka se ka sira sɔrɔ nɔgɔya la ka taa jinɔgɔw bɔ Kajatu Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Ni sira min kurubun karila Bamakɔ commune 5 maaw fɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka jinɔgɔ bondaw olu ka baara nɔgɔya u bolo wa fana ni ka sigida lakanda ani ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ. Sira in a nafa kun bɛ Bamakɔ bɛɛ ye mais particulièrement commune 5 parce que ala y'an an ka commune gɛrɛsɛgɛ a cité la donc a dilanni gɛlɛya kun b'a la kosɛbɛ vidangeurs pour que u ka se ka na déchets liquides ninnu bɔn yan a sira kun man ɲi hali dɔɔni an hakili la an ye grève caman yɛrɛ de bala a la parce que u tun bɛ fɛ ka a bolo da k'u tun bɛ baara jɔ ko k'a sababu kɛ bɔn yɔrɔ t'u bolo alors an ni gouverneur an sigira an ye layiru ta gouverneur ye n'ala sɔnna a ma an b'an sen don a la ka ɲini conseillers fɛ an ka conseil an nana k'a ɲɛf'u ye o kuma ma nɔgɔya parce que caman y'a jira k'a fɔ ko an ka baara kun tɛ ko district de kan ka baara kɛ bon mais an ye a ɲɛf'u ye kosɛbɛ a faamuyara mun kɛ u sɔnna ka tugu maire kɔ an sera ka musaka ta commune kɛsu la k'a don a la bon an y'a ɲini u fɛ sira in n'i y'a dilan k'i kɔ don a la a bɛ tiɲɛ a nɔ na ala k'an kisi o ma donc k'a jira k'a fɔ an m'a dilan k'an kɔ don a la n'ala sɔnna a ma suivi contrôle o fana bɛ a sen na n'ala sɔnna a ma mairie kɔni bɛ i cɛsiri pour que nin sira in bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen nafa cogoya ma. Fɛn min ye Bamakɔ gouverneur ye ale ka kɔrɔfɔw la a ye ɲɛfɔli kɛ nin waleya in nafa kan o min bɛ fasoden ɲumanya ko fɔ. Nin b'a jira na ka fɔ Bamakɔ ɲɛmaaw surtout commune 5 population ka kɛnɛya a b'a ɲininka kun na kosɛbɛ ka nafolo bɔ ka don sira la pour que yan ka se ka kɛ sɔrɔlu bɔnyɔrɔ ye o ye fɛn ɲumanba de mɔgɔ kɛnɛya la mɔgɔw ka kɛnɛya la a b'a to nɔgɔ min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na belebele ka bɔ a la wa fana ni a natɔla a bɛ na sira ɲuman fɛ kɔlɔlɔba tɛ se ka k'a la donc a bɛ dɔ fara Bamakɔ ɲɛtaga kan ani ka Bamakɔ jɛnɛya kan. A kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye vidange maaw bolo ni ka ka nimisi wasa jira ka ɲɛsin Bamakɔ commune 5 mairie lakaw ma ani Bamakɔ gouverneur ma. Vraiment an nisɔndiyara ni sira in sɔrɔli ye kosɛbɛ parce que ji min nana salon bɛɛ y'a ye ji tun ye sira bɔsi an na yɛrɛ ka dégrader pewu camion yɛrɛ tun tɛ se ka boli a kan an ka camion 5 binna a salon ni ala y'a kɛ ni maire n'a ka jamaw nana ani gouverneur nana fara ɲɔgɔn kan k'an ka baara kɛ k'a d'an ma vraiment an jana an ma a diyara an ye bon sira min bɛ yɔrɔ min na sisan fana an dalen b'a la k'a fɔ ko sira in ɲana an bɛ dɔ k'a kan an bɛ olu kɔni fo o la. Fɛn min ye $78,000 na kunkan fɛn o de donna nin siraba in dilanni na a ka dɔn k'a fɔ ko nin siraba in dilanni wari bɛɛ lajɛlen bɔla commune 5 mairie de la. Bangoni Jangnɛbu délégation dɔ taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique à Maniama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama al-silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ tagali kun ye walasa ka waliɲuman dɔn foli kɛ a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na fasojɔ na siraw kan ani k'a ka dugawu ɲini Lutu Siribe ka sɔrɔlen don Kafunɛ Batili bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kunkan. Ni jamakulu sanuma in Bangoni Jangnɛbugu sigibagaw de don u y'a kanu k'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ kana alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ziyara Mali silamɛtɔn au conseil islamique du Mali Maniama Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniama an fa n'a karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara Sherifla duba kɔnɔna na kunbɛli kɛra bonya ni karama kɔnɔna na Zamzami ye Bangoni Jangnɛbugu kaw bisimila u yɛrɛ nisɔndiyalen u kunna wololen u ɲɛda belebelew ka belebele kan ka sanga ni sigi ye Bangoni Jangnɛbugu ka denw u y'a kanu kana foli de bila karamɔgɔ Haidara la k'a ka ɲumanw dɔn k'o bonyamaseginw kɛ ani k'o barikadaw kɛ. Bamanan ni den aw
kilela anw tɛ ala jalaki mun na ala i ma anw tile ni ala kira tile bɛɛ anw tɛ ala jalaki sabu mun na ala y'anw tile ni bamanan den tile bɛɛ o ye anw ka ala kira ala y'anw tile ni basan den tile bɛɛ Musafa ye belebele min ɲɔgɔnna ma da wa ɲɔgɔnna ti da Mali dama tɛ farafinna dama tɛ farajɛla dama tɛ international basan den ɲɔgɔnna tɛ ala ka sabara jira ala ka jira si jamana bɛɛ bolo bɛ kan an bɛɛ ka bɛn ka dugawu kɛ ala ka nɔgɔya don jamana ma ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ma ala ka bɛn sabati an ma ala ka bɛn sabati an ma ala ka sɔrɔw di ala ka kanaw di ala ka hamlakow kɛ nɔgɔya n'o bɔra yen alihamudulilayi karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye ala ka kɛnɛya ɲuman d'a ma ala ka denbaya bɛɛ silamɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ne ye baja mɔgɔsɛgɛli sɔmɔtu misiri alimami o de ye ne ye karamɔgɔ b'i dɔn karamɔgɔ bɛ ne dɔn kabini ne bɛ yɛlɛma o Jangɛnɛbugu la ne bɛ karamɔgɔ dɔn karamɔgɔ bɛ ne dɔn o y'a sɔrɔ an ci ma se Jangɛnɛbugu la yan an t'a dɔn k'a fɔ an bɛna kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn yan n'ala y'o fana kɛrɛnkɛrɛn k'o kanu ka na an sigi ɲɔgɔn kan yan nɔ o tuma na anw tɛ se ka foyi bɔ ala ye ala barika da ala ye min k'anw ye o b'an wasa n'an tɛ mɔgɔ ka ni o kanu tɛ an bɛ taa fu de minɛ ala k'an kisi o ma. Tigi in ma wuli fiyewu n'u ma bilasirali ani hakilina ɲuman caman fana ɲini alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ fɛ. Bangoni Jangɛnɛbugu yɛrɛ ɲɛ t'a cogo la bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min sigida in ka bɔ nɔgɔ la o siratigɛ kan ka da sigi yɛrɛ n'a togoya kan Bangoni Jangɛnɛbugukaw y'a kanu Zamzam y'u ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn u ye u yɛrɛ labanna ka kɔ segin ka duwawu kɛ a n'a ka denbaya jamakulu sanuman ye. Ne bɛ kuma Luma tɔgɔ la Luma ye association kura de Jangɛnɛbugu la hali bi ala ka barika don Luma la ala ka hɛrɛ kɛ Luma ye o la n bɛ profiter fana ka association bɛɛ bɛ Jangɛnɛbugu la ala ka hɛrɛ ka bɛɛ kelen-kelen an ka mina ala ka bɛɛ nɔgɔya a bɛɛ min ye bɛn ye ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye an b'o de ɲini n'ala sɔnna ni man ɲi n'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ ko ka kɛ Jangɛnɛbugu kɔnɔ an ka tilen ɲɔgɔn ye ala de ɲɛ kɔ an ka tilen ɲɔgɔn ye ala ɲɛ kɔ an bɛ ko k'o kɛ i bɛ fɛn o fɛn d'a ma k'a kɛ a bɛ tugu a kɛra ala ɲɛ e an bɛ don an bɛ bɔ fila ma fana ka fara ɲɔgɔn kan o de ɲɔgɔn tɛ o de laban o bɔli kɔ n bɛ chrétien diinɛ kunna ne ye catholique ye protestant fana bɛ yen olu ka folikanw fana bɛ yan ka ɲɛsin Hayidara ma a bɛ baara min na a bɛ an si fara walahi ala ye kuma fɔ ɲɛjɛ an bɛ ala fo k'a barika da ka ala n'a kira fo k'a barika da ka bali fo k'a barika da ba san kelen k'a fo k'a barika da ani fo k'a an bɛ ala ta k'a barika da nin ye Jangɛnɛbugu muso bɛɛ lajɛlen ye a denmisɛn n'a maakɔrɔ san o san ala y'a salo yira an na a ye ɲinan yira an na an y'o barika da ala ye Jangɛnɛbugu muso bɛɛ ka furu don a denmisɛn n'a maakɔrɔba bɛɛ an ni juru mina ba k'an bɔ sida de bolo k'an bila ka diɲɛ na k'an bɔ jahanama kɔnɔ k'an bila ka diɲɛ na. An bɛ karamɔgɔ fo c'est-à-dire an bɛ ale foli min kɛ o tɛ se ka kɛ ka se a dan na ni ji don karamɔgɔ y'o di Jangɛnɛbugukaw ma ni sira don a y'o di an ma ni dɔgɔtɔrɔso don a y'o di an ma fɛn foyi tɛ karamɔgɔ ye ma min di an ma bilen ka an ka kɛnɛw lakana ka di an ma n'o don karamɔgɔ y'o k'an ye sinon an tun tɛ Jangɛnɛbugu école publique sɔrɔ Hayidara e ye fɛn bɛɛ kɛ anw ye kuma foyi tɛ jeunesse da bilen an bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn ni jugu kɔni don olu dɛsɛra ka ban an b'a ɲini ala ni ala kira fɛ ala ka nin juguw dɛsɛ ala ka nin juguw dɛsɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔnw Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usmane Madani Hayidara a wasara a kunna wolola n'a ka sigidala mɔgɔw yeli ye a bara a y'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ u ye k'aw hakili jigin k'a fɔ Bangoni Jangɛnɛbugukaw cɛw fara musow kan ni denmisɛnninw u faralen no ɲɔgɔn kan wa ka sira latagama in boloda ka na karamɔgɔ Hayidara ziyara
nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Bangoni Janginɛbugukaw bolo ni kun bɛ u ka fara ɲɔgɔn kan in na. O de cɛw ni musow, sifinw ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ, bɛn ka se ka sabati sigida kɔnɔna na, sigida yɛrɛ ka se ka bɔ nɔgɔ la, u ka jɛ hɛrɛw ani hɛrɛ tanaw la sanga ani wagati bɛɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara ani Bangoni Janginɛbugukaw ka sigi bi ta kuncɛ waati min wasa yera bɛɛ lajɛlen dusukolo ni ɲɛda kan. اللهم صبنا وانصرنا وابتلاجاتنا وفرج عنا انزل علينا السكينه والوحي عليك توكلنا واعتقدنا نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا واليك المصير صل سبحان ربك رب العزه يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ani kafunɛ batili bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Niger jamana kɔnɔ Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum a minɛni ka don bɛrɛ la ka lasago jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la n'a o ye san 2 sɔrɔ nka fɛn bɛɛ tali kɛ a ka lahalaya kan taama mɛnɛ sisi ma bɔ bari sabu ka d'a kan a joona jalaki ko kuma ma fɔ wa kiri ma jalatigɛ fɔlɔ. Adamadenya lapasa jɛkulu ONG Human Rights Watch olu ye welewele da kɛ ka damakasili kɛ Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min ka bɔ lasagolen sɔrasiya ka bolo kan san 2 bi kabini ni san 2023 juillet kalo tile 26 jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum ka fanga dafiri la sɔrasiya fɛ Conseil national pour la sauvegarde de la patrie CNSP u kɛlen kɔfɛ k'a ka fanga jaso Mohamed Bazoum n'a furumuso Adisa Bazoum u ye tɛgɛ kɛ u la ni k'u lasago k'u koron fo ka s'a dan na bari sabu ka d'a kan ala yamaruyalen tɛ u ye u ka denbaya kana ɲɛda u kan jango ka avocat ɲini min bɛna kɛ sababu ye k'u sorunali don o ma daga jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum n'a furumuso Adisa Bazoum ye tɛgɛ kɛlen don u la u lasago jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ yɛrɛ de la Niger duguba la Ɲame k'a ta u donna ka na bila bi la san 2 don a jama bɔ bɔlɔlɔ sira kan jango jabarani buna adamadenya lapasa jɛkulu ONG Human Rights Watch ale kɔni y'a ka nisɔngoya jira k'a yira k'a fɔ jamana marabagaw u b'a la ka Mohamed Bazoum n'a furumuso Adisa Bazoum ka adamadenya buruja k'u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen daraki u la. ONG Human Rights Watch ka fɔ la ko nin tɛ jamana lapasali kɛlɛli ye nka ko politiki ko mankan don ɛlɛ ni ka jamana ɲɛmaakɔrɔ terigi k'a gun k'a bila dɛsɛli bolo kan bawo a minɛ cogo n'a lasago cogo ko nin bɛɛ jɛ fanga hakilinaw ti taa. Rwanda jamana kɔnɔ Rwanda jamana ɲɛmaa Paul Kagame a y'a ka minisiri ɲɛmaa bolo bɔ a ka baaraw la k'a gɛn ka bɔ a ka minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ni ka jɔyɔrɔ in kalifa banki baarakɛla dɔ ma Eduardo Girant ni ale de tun ye minisiri ɲɛmaa ye ka bɛn ni arabadenw ye juillet kalo tile 23 a tɛgɛ kura ka bɔ minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la Rwanda gouvernement kɔnɔ jamana ɲɛmaa Paul Kagame fɛ minisiri ɲɛmaa kura banki baarakɛla don Justin Nsengimwimva Rwanda jamana ka waribonba Banque nationale du Rwanda o vice gouverneur don hali n'o y'a sɔrɔ kun min y'a to jamana ɲɛmaa Paul Kagame a ye Eduardo Girant tɛgɛ ko ka bɔ a ka minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ni ka jɔyɔrɔ in kalifa ko kura maa wɛrɛ la a kun ma dantigɛ nka bɛra ta minisiri ɲɛmaa min tɛgɛ kolen filɛ nin ye ka bɔ a ka minisiri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ni o ye Eduardo Girant ye a bɔra k'i dantigɛ ka foli ni waleɲuman dɔn ani tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa Paul Kagame ma o kɛra bɔlɔlɔ sira dɔ kan baara ɲɔgɔnya min ni u y'a latɛmɛ ni ɲɔgɔn ye a ye hakili jigin kɛ o la k'o barikada kɛ Eduardo Girant a bɛ minisiri ɲɛmaaya la Rwanda jamana kɔnɔ kabini ni san 2017 a tɛgɛ kolen kɔfɛ ka bɔ a ka baara la Justin Nsengimwimva jɔyɔrɔ in nana kalifa ale de la a ye kalanbaw kɛ ka jɔyɔrɔbaw ta jamana kɔnɔ a ye baara kɛ Rwanda minisiriso la ka tɛmɛ minisiriso min ka cɛw bɛ ɲɛsin Rwanda jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma a sugandira waati min na ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye banki baara la don wa jɔyɔrɔbaw kalifalen don a la Banque nationale du Rwanda kɔnɔ. Afrique du Sud jamana wasabulon kɔnɔ wasadenw ye sariya gafe dɔ ta ka don ba la musakako binakun kan san 2025 tɔgɔ la Afrique du Sud jamana minisiri min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin sɔrɔko ani musakako ɲɛnabɔli ma Enoch Gondwana a y'i dantigɛ sariya gafe kan min taara ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ musakako ko fɔ jamana waganden musakako n'o kan ka don jamana musakaw dafɛ budget national san 2025 tɔgɔ la a kɛra wasabulon kɔnɔna na wasadenw ɲɛkɔrɔ sariya gafe min talen filɛ nin ye ka don ba la ni
n'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ musakako kan san 2025 tɔgɔ la sɔn kɛra a ma ka bɛn arabadenw ma wasadenw fɛ. Fanga ɲini jɛkulu gangara minnu bɛ gouvernement kɔnɔna na ni fɔɲɔgɔnkɔw tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hakilina la ka ɲɛsin sariya gafe in ma min bɛ musakako ko fɔ a bɛna fɔ komi fɔ ka bɛn sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka d'a kan sariya sen taara ka don ba la. Musakako sariya sen a bɛna tali kɛ musaka dɔw bilali la minisirisow ka bolo kan ani jamana gouvernement cakɛdaw yɛrɛ caman ka bolo kan walasa jamana labaara cogo ɲuman bɛ se ka sabati cogo min sɔn kɛra o kumaw ma k'a bɛnkan sɛbɛn ta ka don ba la wasabulon kɔnɔ maa caman jɛra ni a ye bari sabu ka d'a kan wasaden 400 olu y'a jira k'a fɔ awɔ an sɔnna. Santarafiriki jamana bi ni kunda furuba kalataw kan a kalata gafew yɛrɛ bɔra ka nɔrɔ ka ban kalo 5 o de b'a ni furuba kalataw cɛ Santarafiriki jamana kɔnɔna na bari sabu ka d'a kan u dɔgɔdalen don ka bila décembre kalo la san 2025 nata kalata ko labɛnba jɛkulu autorité nationale des élections u ye kalata gafe liste électorale gulon ka bɔ k'a jira maaw la ka ban Santarafiriki jamana kɔnɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 19 fo ka taa se a tile 28 ma kalatala minnu ni olu tɔgɔ bɛ kalata gafe liste électorale in kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u kunda kalata gafe nɔrɔ yɔrɔw kan ka taa u ka bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen lajɛ ni fili minnu b'a la u ka se ka lakile ka t'u ɲɛda u tɔgɔ ni u jaw kan walasa baara bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na kalata waati mana se don min na filiko kuma kana fɔ bilen walasa kalata yɛrɛ bɛ se ka kɛ kalata jɛlen jolen basigilen cogo min kalata ko ɲɛnabɔ jɛkulu Santarafiriki jamana kɔnɔ autorité nationale des élections u y'a jira k'a fɔ Santarafiriki ka den minnu kan k'u kunda kalata so kan ka taa wote u bɛ taa se maa 200,000 ani 300,000 la Santarafiriki ka den maa 5,500,000 cɛma jamana kɔnɔden hakɛ mun kun dara enrôlement tɛmɛnen senfɛ o kɛra sababu ye maa 7,700 ni kɔ olu ka fara kalata gafe liste électorale kan. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ an ka techniciens ye o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ ka lajɛliw la k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.